matigi tanu ma barikada bidon kosɔn e ka ɲɛnamaya la ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya kosɔn ni e kulo bɛ ne la sege matigi y'i lakana a y'i kɔlɔsi nɛɛma do ka matigi tanu nɛɛma do ka jɔ Jehova ɲɛkɔrɔ k'a tɔgɔ bonya matigi a barika ni kalo yeli kosɔn tun Zaburu kitabu sura 30 a verset 4 matigi e de ye ne ni labɔ saya la i ye ne ɲɛnama to walisa ne kana don kaburu kɔnɔ matigi ka cilenw a ye matigi tanu ni dɔnkiliw ye k'a ka senumaya kofɔ kama sɔrɔ a ka dimiya bɛɛ ban joona nga a ka ɲumanya bɛ to tuma bɛɛ matigi ko hali ni su bɛɛ kɛra kasi la dugujɛda fɛ ɲagali bɛ kɛ a ɲɔgɔn tɛ a ɲɔgɔn tɛ a ɲɔgɔn tɛ a ɲɔgɔn tɛ Yesu i ɲɔgɔn tɛ Yesu i ɲɔgɔn tɛ tile ne yala ne mi ɲɔgɔn ye senumayala ne mi ɲɔgɔn kumɛ fɔlɔ i ɲɔgɔn tɛ Yesu i ɲɔgɔn tɛ tile ne yala matigi ne b'i fɛ ka da kan e fɔlɔ de kɛra ne fɛ adamadenw bɔnna ne la nga jogo minnu kosɔn nga kɛwale minnu kosɔn nga fili minnu kosɔn Yesu e sɔnna ne la ye mɔgɔw bɔnna ne la ne jogo min kosɔn Yesu e sɔnna ne la i y'o de fɔ ko i ma na mɔgɔw kama minnu ka kɛnɛ i nana banabatɔw kama minnu ka kɛnɛ olu mako tɛ dɔgɔtɔrɔ la Yesu Krista ne mako bɛ i la wa ne bɛ i tanu fo ka taa n si tile ban ka da kan e fɔlɔ de kɛra ne fɛ i ɲɔgɔn tɛ tile ne yala i ɲɔgɔn tɛ senuma yala e ɲɔgɔn tɛ tile ne yala Yesu i ɲɔgɔn tɛ Yesu i ɲɔgɔn tɛ ne ma ye ne ma mɛn oh. Yesu i ɲɔgɔn tɛ Abeson kanede mabi ne teri Yesu inyon konsite inyon gonte o anteri Yesu anyon konsite inyogante mi banga churu mumbe boana inyogante terie su inyogonsite inyogante ekelepe beneni so
Christa Yesu inyogote alauka ala inyogote ede matigiye awo ayere mogo desera yoro mina kira desela yoro mina chido desela yoro mina etemena yenga kitabu koko be desera ala ka norola be desera ala ka norola fo ekele odela ne wati la ne lameba emi klobene la ne wati la konya ko boy dusukuna kanu tanya boy dusukuna Yesu ya fo Qur'an ka folo sura tan saba verset tan sabala ko fe saba de tora jigiya kanu ya ani danaya nga apela belebele ba ko ye kanu ya haleluya noro kada matigi toka kambe kalowere Yesu togola amen. Emmanuel.